ani namara Orange Money kan u ka dabla an ka client aw ni ɲanguma yurugu yi tiɲɛ don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jouer et pari de kan jouer et pari o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka téléphone na ni o ye message ye mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gurulakoli don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money code secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gurulakoli ni a tolen kuru la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakana na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi nin waleya jugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni ni video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleya jugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ce. Orange Money. Dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka service wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. Ame aw fo k'aw koɲuman dɔn ni sanga in na aw minnu sɔgɔlen don jani kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ a y'aw bisimila aw ka bamanankan kibaruya kɔnɔna la ka kɛ ni bi tɛnɛ juillet kalo tile 21 san 2025 an ka bi wulada in na kibaruya bakuruba dɔw bɛna tali kɛ an ka cɛfini tabaw ni dɔgɔkun in kɔnɔ k'a daminɛ juillet kalo tile 15 ka taa bila tile 19 na o ye maa ŋaniya jugu bamantiya kɛbaga maa 70 ka o de daji an ka jamana fan caman kɔnɔna la bɛnkan sɛbɛn mun ni o ye malidenw yɛrɛ ta ye ko charte nationale pour la paix et la réconciliation o baara kuncɛliw bɛ sen na karidon
premier ministre ye jamakulu bisimila ni o ye force vive ye wa baara a kunbɛ cɛ ka kɛ ni juillet kalo tile 22 ye ka sɛbɛnfura laban ta k'a di jamana kuntigi ma. Wolomasiri tabaw ka baara kɔnɔna la u ye maa ŋaniyajuguw ka ɲɛmaaba dɔ ko o daji, ɲɛmaa mun ni u tun b'a wele ko Suleman Ag Bakawa, ko u ye nin maa in ka a daji wolomasiri tabaw ka wulikajɔw fɛ u bɛ mun na. An ka jamana ye bugunatigɛ sɛbɛn, passeport ani fo ka taa se carte biométrique AES o baaraw bɛna bila sen kan k'o kɛ jamana ka yɛrɛtigiya o sira ye. Arabu jamana kɔnɔna la u ka masaden mun tun bɛ n'u b'a wele ko Prince Endormi ni ale ye san 20 kɛ a dalen a t'a yɛrɛ kalama koma la, a yɛrɛla k'a fɔ ko ale a ma ɲɛ mun kɔ dali masa y'a ka kalifaw minɛ a la. Ninnu de an ka kunnafoni la kumaba dɔ ye, an bɛna don minnu kɔnɔna la san sɔɔni ka walawalali kɛ aw ye. An b'a fɔ a y'aw sɔgɔlen to Jani ka kunnafoni sɔrɔ bɛɛ lajɛlen na sɔɔni an bɛ segin ka na walawalali kɛ aw ye. An bɛ segin k'aw fo kokura n'a fɔ n y'aw tulo lasɔmi cogo min na an donkan kɔnɔ, an ka cɛfini tabaw o mun bɛ wulikajɔba la diɲɛ don o don yaasa maliden n'a bololafɛn bɛ se ka lakana, jamana in ka kɛ jamana basigilenba ye, ka maa ŋaniyajuguw bɛnjuguw ka olu k'u halaki k'u ta tiɲɛ. A yɛrɛla k'a fɔ ka kɛɲɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna in ye juillet kalo tile 15 ka taa bila a tile 19 na, an ka cɛfini tabaw k'u ka wulikajɔw kologirɛra kosɛbɛ jamana fan caman kɔnɔna la. O wulikajɔ mun n'a kɛra sabu ye ka maa ŋaniyajugu maa 70 ka olu daji. A yɛrɛla k'a fɔ wolomasiri tabaw ka cikanw fɛ ni o ye communiqué officiel ye ɲɛmaaba ka kɔrɔfɔw la ko AES finitigilakaw ka faraɲɔgɔnkan jɛkulu n'a bɛ wele ko force unifiée olu fana ye wulikajɔba kɛ ka fara an ka wolomasiri tabaw kan ko baaraw bɛ ka kɛ faraɲɔgɔnkanw kɔnɔ ka se ka maa jugu ninnu k'u daji. Juillet kalo tile 15 ko mɛnna ka masuruyaw la an ka cɛfini tabaw AES cɛfini tabaw u fara bɛ ɲɔgɔn kan ko u ye maa ŋaniyajugu dɔw ko u daji, maa 40 hakɛ u ye olu de daji mɛnaka n'a a nɔfɛ yɔrɔw la. O yɛrɛ k'a fɔ o siratigɛ kelen kɔnɔna la Ander Bukan o n'a nɔkandaw fana la k'o kɛra sababu ye ka maa ŋaniyajugu camanba ka olu daji. Mɛnaka ni Ander Bukan kɔnɔna la maa 40 hakɛ u ye olu de daji. Wolomasiri tabaw k'u ka wulikajɔw kɔnɔna la ka kɛ ni juillet kalo tile 17 ye Segu marabolo kɔnɔna la ko u ye maa ŋaniyajugu ninnu u bɛ to ka labɛn sabati yɔrɔ min na n'u b'a wele ko logistique, u bɛ to ka labɛn yɔrɔ min na ko ɲɔnɔ masurunya la Segu marabolo kɔnɔ u ye o daga dɔ ko o susu k'o daji. Wolomasiri tabaw ka wulikajɔw kɔnɔna la halisa nin dɔgɔkun in kɔnɔ juillet kalo tile 19 an ka jamana kɔnɔ yan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Agelo kɔnɔna la ko u ye wulikajɔba 2 kɛ, wulikajɔba mun n'u ye maa jugu ninnu maa ŋaniyajugu u ka transport minnu bɛ taa ka taa doni di u ma ko wolomasiri tabaw u ye o viser ka u daji. Wolomasiri tabaw ka wulikajɔw kɔnɔna la halisa ko u ye Tɔnbɔkutu marabolo kɔnɔna la yɔrɔ min bɛ n'u b'a wele ko Tin Aisha u ye maa ŋaniyajugu ka dagaba dɔ fɛnɛ ka o susu yen ni ka dadigiliba kɛ u la. Wolomasiri tabaw ka wulikajɔw cikan mun n'a bɔra wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaso rɔ yɛrɛ k'a fɔ ko faamaw ka wulikajɔw halisa dɔ de bɛ ka fara a kan diɲɛ don o don yaasa maliden bɛ se ka lafiya cogo min na, wa ko AES finitigilakaw ka jɛkuluba force unifiée Mali, Burkina Faso ani Niger ko o ye baaraba kɛ wulikajɔ mun n'a bɛ ka dadigiba kɛ ka ɲɛsin maa ŋaniyajugu ma. A yɛrɛla k'a fɔ ko foyi de tɛna to lafiyada ka di terrorisiw ma, u bɛ diɲɛ fan fan ko an ka faamaw bɛna taa se u ma k'u so ci. Ko wulikajɔ bɛ ka kɛ an ka cɛfini tabaw fɛ diɲɛ don o don dɔ bɛ fara a kan. Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen k'a daminɛ Kayi fo Agelɔg, Mali dugukolo sibiri ɲɛ 1 ko o tɛ to juguw bolo, wa a bɛɛ lajɛlen wolomasiri tabaw ka wulikajɔ bɛ ka bonya yaasa maliden n'a bololafɛn bɛ se ka lakanda
mali dugukolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la maaw ka se ka munum salo kɛ lafiya kɔnɔ keba bɛnkan sɛbɛnba mun ni o baaraw kan ka kun cɛ an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ wele ko charte nationale pour la paix et la réconciliation nationale arala k'a fɔ o baaraw kuncɛli bɛ ka kɛ nin waati in na a daminɛna karidon an ka jamana premier ministre ale ye jamana jɛkulubaw bɛɛ lajɛlen ka u bisimila n'a bɛ wele ko force vive de la nation an ka jamana kɔnɔdenw hakaja jamanadenw mun sigilen bɛ jamana kɔ kan diaspora olu bɛɛ lajɛlen premier ministre ko a ye u bisimila marabolo ɲɛmaw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ in kan ni ka ɲɛfɔli kɛ u ye sɛbɛnfuraba mun ni a sɛbɛnna jɛkulu mun n'o farala ɲɔgɔn kan ka se ka sɛbɛnfura in baaraw kɛ n'o bɛ tali kɛ ko commission de la rédaction n'a ɲɛmaya bɛ an ka jamana premier ministre kɔrɔ bolo Ousmane Isufu Mayiga ko nin jalajɛba in kɛra yɔrɔ ye u ye baaraba mun kɛ ani ko minnu bɛ nin bɛnkan sɛbɛn in kɔnɔ wulikajɔw bɛ ka taa sira min fɛ ka t'o ɲɛfɔ jama ye ka kɛ ni juillet kalo tile 22 ye baaraw kun kan ka cɛ an ka jamana kuntigi général d'armée Assimi Goïta sɛbɛnfura laban bɛna ta k'a di ale de ma an ka jɛkulu fɛ jɛkulu mun ni olu ye baara in kɛ arala k'a fɔ ko nin bɛnkan in malidenw bɛɛ lajɛlen ka hakilina tara kɔnɔ la bawo malidenw kun bɔra ka taa kumaɲɔgɔnya dɔ kɛ n'a bɛ wele ko dialogue intermalien ka sigi ka fɔ kɛ ani ɲɔgɔn cɛ o hakilina kumabaw de tara ka a don sɛbɛnfura in kɔnɔ ni ka a sɛbɛn ka maliden bɛɛ lajɛlen ka laɲini ta mali bɛ taa sira jumɛn fɛ bɛnkan sɛbɛn mun ni diɲɛ jamana dɔw tun bɛ ka i n'a fɔ anw ka bɛnkan tɛ se ka kɛ ni olu fɛ yin tɛ ko a ka yɛrɛ u la k'a fɔ kabi gale sigikafɔ o bɛ anw baara yan nɔ gɛlɛ kan ni ko kun gɛlɛyara an bɛ taa dugutigi bulon na k'a ɲɛfɔ sigikafɔ ko maa tɛ anw kalan o la dɛ nin b'a yɛrɛ k'a fɔ maliden bɛɛ lajɛlen ye hakilina mun ta ko dialogue intermalien kɔnɔna la kuma minnu fɔra o bakurubaw o de farala ɲɔgɔn kan ka se ka nin bɛnkan sɛbɛnba in k'a dilan sɛbɛnfura bɛna di jamana kantigi ma ka kɛ ni juillet kalo tile 22 ye ka baaraw ka o kun cɛ kiba an bɛ segin ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔw kɔnɔna la faamaw ka cikan kɔnɔ mun bɔra wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaba yɔrɔ ko ka kɛ ni bidɔn ye maa ŋaniya juguw ka ɲɛmaaba dɔ n'a kun dɔn bɛ kosɛbɛ n'a ka bamanciya walew ye a kun ka ŋaniya juguya fanga ka bon kosɛbɛ ko wolomasiri tabaw ka wulikajɔw kɛra sababu ye ka nin maa kofɔlen ka a daji o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a kɛra yɔrɔ la yɔrɔ mun n'a bɛ wele ko Tim Fadimata arala k'a fɔ ko nin maa kofɔlen ni u tun b'a wele ko Suleiman Ag Bakawa wa ni dɔw tun b'a fɔ a ma ko soldat arala k'a fɔ ko an ka cɛfini tabaw olu kɛra sababu ye ka bamanciya kɛbaga mun kɛ mɛ ka asilamɛya birifini biri u yɛrɛ kan cɛɲɛ ka jamana kɔnɔ n'u b'u wele ko groupe état islamique au grand sahara olu ka cɛbalenba kun don ni maa kofɔlen Bakawa ko nin waati in na wolomasiri tabaw y'a bila ka taa janɛmɛ kɔnɔ nin waati in na bawo ko cɛfini tabaw u ka wulikajɔ kɔnɔna la wulikajɔ mun yɛrɛ k'a fɔ u tɛna maa ŋana jugu foyi de to yen ko o wulikajɔ de kɛra sababu ye ni bamanciya kɛbagaba in n'a kun dɔn bɛ kosɛbɛ an bɛ don min na ko bi ale kɔni wolomasiri tabaw ye a daji wa ko wulikajɔ bɛ sen na an ka cɛfini tabaw fɛ jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen yaasa maa ŋana jugu bɛ wo kɔnɔ ka se ka o labɔ wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaba yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛ ka dɔ fara u ka kologiriyaw kan wa ko baaraw bɛ ka kɛ u ni jamana kɔnɔdenw ka boloɲɔgɔnmaw kɔnɔna la ani fo ka taa se a bɛ ka kɛ kɔlɔsili ɲuman kɔnɔna la ko bɛɛ lajɛlen fanga fara ɲɔgɔn kan bi ko bi mali lakana ye bɛɛ lajɛlen de kungo ye maa kelen ta tɛ cɛfini tabaw fara maa nanama sumalenw kan ani fo ka taa se an dɛmɛbaga jɔnjɔnw ni AES jamanaw ma ko an bɛɛ lajɛlen de kungo don wa wulikajɔ bɛ ka kɛ cogo min na ko dangɛniya bɛ a la kosɛbɛ an hakilila tigɛlen don k'a fɔ an bɛ sebaya sɔrɔ nin ko in na ka lakana sinsin an ka jamana kɔnɔ kiba n'an bɔr'o la an bɛ taa bugunatigɛ sɛbɛnw o ko bunakun kan CEDEAO ni olu ni AES jɛkulu an bɛ se k'a fɔ gɛrɛntɛba bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ bi gɛlɛya mun ni a kɛra k'a fɔ ko bugunatigɛ sɛbɛnw biométrique ni an tun bɛ ka baara kɛ ni CEDEAO de ta ye ko AES jamanaw bɛ ka hakilina ta hakilina mun n'a bɛ ka yira k'a fɔ bugunatigɛ sɛbɛn carte biométrique AES k'o baaraw bila sen kan ani fo ka taa se passeport biométrique ma ko kɔrɔfɔ in a dayɛlɛmayara minisiriw ka laadala ɲɔgɔn ye senfɛ conseil des ministres jamana minisiri min ka caw ɲɛtilen don duguba kɔnɔna koɲɛw ni o bɛ tali kɛ général Daoud ma ale de ye nin baara in bila sen kan k'a yɛrɛ k'a fɔ ko baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔdenw bɛ jamana kɔ kan k'u bɛ se ka jigisigi sɔrɔ k'a fɔ
don nataw la sɛbɛn fura ko gɛlɛya mun kun b'u kan n'o dɔw bɛ tali kɛ biométrique ko n'a ɲɔnko ani bugunatigɛ sɛbɛn tɔw ani fo ka taa se taama sɛbɛn ma passeport ko gɛlɛya min tun b'u kan o bɛ se k'a fɔ gɛlɛya in don nataw la a gɛlɛyaw bɛna ban pewu bawo ko jamana ɲɛmɔgɔ bɛ ka fɛɛrɛ kura mun ta o de ye ka se ka an yɛrɛ ta AES ka bugunatigɛ sɛbɛnw k'a bila sen kan bugunatigɛ sɛbɛn mun bɛna kɛ sɛbɛn girimanba ye falsification yɔrɔ tɛ sɔrɔ a la wa a bɛ kɛ sɛbɛn mun ni o bɛ se ka a sɔrɔ k'u to f'u sigiyɔrɔ la bɔlɔlɔsiraw senfɛ k'o baara de bɛna bila sen kan don nataw la ka se ka maliden bɛɛ lajɛlen lafiya malidenw minnu bɛ jamana kɔnɔ hakaja minnu bɛ jamana kɔ kan keba an bɛ taa kɛnɛyako bunakun kan nin waati in na yaasa ka an ka jamana kɛnɛyako ko ka a don an yɛrɛ tabiyaw kɔnɔ hakaja ka kɛnɛya don an ka kanw kɔnɔ n ko karamɔgɔba mun bɛ an ka jamana kɔnɔ n'u b'a wele ko professeur Mamadi Keita ale ni an ka jamana kɛnɛyako minisiri muso o ye ɲɔgɔn ye ba kɛ jalajɛba mun n'a kɛra jalajɛba nafama ye kɛnɛya minisiri muso médecin colonel Asaba Jalo Ture ale ni maa kofɔlen ni ale bɛ ngo ye an ka kankɔrɔba ye ni o bɛ tali kɛ an yɛrɛ ka kanw a ka se ka fɔ ani ka a sɛbɛnni senba mun bɛ yen nɔ ko ni sɛbɛnniba don ko ka se ka kɛnɛya kow ka o don o kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ nin professeur ba in Keita ale mun ni a kɛra sabu ye ka alikuranɛ ka a yɛlɛma an ka kanw na ni o ye sɛbɛnni go ye ko o sera ka yɛlɛma cogo min na kɛnɛya ko sɛbɛnfuraw bɛɛ lajɛlen ko o bɛ se ka yɛlɛma an ka kanw na n ko karamɔgɔ b'a yɛrɛ k'a fɔ ko hali wolomasiri tabaw ka wulikajɔ minnu bɛ yen nɔ ani u ka garadiw bɛ u bɛ jɔyɔrɔ min sɔrɔ ko a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka yɛlɛma an ka sɛbɛnfuraw la ko u ka ɲɔgɔn ye fɛlɛn dabali bɛ se ka kɛ cogo min na yaasa an bɛ waati min na ko bi kɛnɛyako bunakun kan an ka kɛnɛya bunakun siraw bɛɛ lajɛlen médecine a ka se ka na an ka kanw na hakaja an ka kɔrɔlenbaw ani fo ka taa se an danbew olu bɛ se ka don cogo min na sɛbɛnfura ko kɔnɔ ko yaasa ko faamuyali ka se ka bonya maliden bɛɛ lajɛlen ka se ka a faamu ngo ye nafaba mun ye ani a jɔyɔrɔ ka bon cogo min na an ka sigida koɲɛw la keba halisa an bɛ to kɛnɛyako bunakun kan kɛnɛya tigilamɔgɔ minnu kalandenw minnu ni olu bɛ kapu sira fɛ école de santé minnu bɛ formation na ko olu ka kimɛli baaraw olu donna ka kɛ ni tɛnɛdonya ye baara mun n'a kɛra an ka jamana kɛnɛya minisiri muso bolo médecin colonel Asaba Jalo Ture la k'a fɔ kɛnɛya tigilamɔgɔ minnu ni olu kan ka se ka taa kɛnɛyako kalanw kɛ école de santé ni olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bawo kalanden ninnu de bɛna tila ka na kɛnɛya baaraw sinsin an ka jamana kɔnɔ wa n'u tilala fɛnɛ a bɛ kɛ sababu ye ka se ka kɛnɛya kolo giriya wa k'u ka kalan jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ o de b'a yira k'a fɔ siniɲɛsigi kɔnɔna la médecin ɲɛnɛmanbaw ani fo ka taa se kɛnɛya tigilamɔgɔ sabatilenw olu bɛna di jamana ma ko nin baara in a kɛra an ka jamana kalankow minisiri ale mun bɛ sanfɛ kalanw kunna ani fo ka taa se ɲinini koɲɛw ma professeur Burema Kansɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko nin baara in bɛɛ lajɛlen an ka jamana minisiri fila ani ɲɔgɔn cɛ kɛnɛyako minisiri ani fo ka taa se kalanko minisiri k'a bɛ don baara kɔnɔ yɔrɔ min na ni jamana ɲɛmaaw u bɛ ka fɛɛrɛw bila sen kan ka hakilinaw kologiriya halisa yaasa santé kalandenw ka se ka kɛ kalanden jolen kalanden mafalenbaw minnu bɛ bɔ a la k'a fɔ ko nin ɲɔgɔndan in kɔnɔna la maa 10,000 hakɛ olu de bɛna nin kimɛli baaraw kɛ minnu ni sanfɛ kalandenw b'a la fo ka taa se minnu bɛ duguma kalan olu bunakun kan kɛnɛyako sira fɛ ko nin baara in kɛnɛya a jɔyɔrɔ ka bon jamana kɔnɔ wa kɛnɛya man ka kɛ bolokɔfɛfɛn ye kɛnɛya ba kan ka don a la kosɛbɛ ko o de la jamana ɲɛmaaw hakaja kɛnɛyako ɲɛmaaw ani kalanko ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen bɛ ka wulikajɔw kɛ ka se ka kɛnɛyako sinsin an ka jamana kɔnɔ kiba n'an bɔr'o la an bɛ taa kiriko bunakun kan an ka jamana jagokɛlaw ani bayɛlɛmalikɛlaw tɔgɔla soba o ɲɛmaa kɔrɔ mun ni ale lasɔgɔlen don an bɛ don min na ko bi Yusuf Bacili ani fo ka taa se a jɛɲɔgɔn dɔw ma k'a yɛrɛ k'a fɔ ko coronavirus kɛlɛli koɲɛw maski ko o ko musaka dɔw o bɛ u nɔ la a yɛrɛ la k'a fɔ kiiri tigilamɔgɔw kɛn bɛ ka jalaki min bin u kan ko u ka kiiri a bɛna bila ka taa an ka jamana kiirisoba walima kiiri yɔrɔba n'a bɛ wele ko cour d'assises a yɛrɛ la k'a fɔ nin kiiri ko in ko a baaraw yaasa ka se ka a bugunatigɛkɛbaw k'an ka jamana kɔnɔ lakɔlɔsilikɛlaba vérificateur général ale de tun kɛn bɛ ka jalaki bin ni maa kofɔlen kan n'o bɛ tali kɛ chambre de commerce ɲɛmaakɔrɔ ma ani a jɛɲɔgɔnw
ko maski nafolo k'a dɔw yera u nɔ la yaasa ka se ka jayɛli kɛ malidenw ye ni kiriko in a kun ka se ka cɛ sa malidenw ka se k'a dɔn ko in bɛ yɔrɔ jumɛn na coronavirus kɛlɛli maski a nafolo taara yɔrɔ jumɛn ka se k'a ko bɛɛ lajɛlen k'a kun cɛ ko kiri bɛna taa kuruba ni o ye jamana kiri cour d'assises ale ka se ka taa kuma a kan ka se ka ko in ka a kiri tigɛ ka a kunguna ɲɛw yira maliyɛnw na ka nkalon na cɛn bɔ ɲɔgɔn na keba an bɛ taa seko ni dɔnko bunakun kan an ka jamana ɲɛmaa ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitugu baaraw ni o mun bɛ ka kɛ ka se ka yelen ka a di jamana tɔgɔla soba dɔ ma yɛrɛ la k'a fɔ bolola baarakɛlaw olu ka soba olu ye dɛmɛ dɔw sɔrɔ ka bɔ jamanakuntigi ale yɔrɔ baw jamanakuntigi ka bɛ ka wulikajɔw kɛ an y'a ye k'a fɔ kɛnɛyasobaw a ye kuran di u ma kuran minnu ni olu bɛna tile sira fɛ pano solaire ani fo ka taa se batiri n'a ɲɔngɔn ma ko artisanw n'o bɛ tali kɛ bolola baarakɛlaw olu fana ye u ta sɔrɔ ka kɛ ni jumadon ye an ka jamana bolola baara ani seko ni dɔnko minisiri fo ka taa se maa mun ni ale bɛ jamanakuntigi ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitugu baaraw kunna n'o bɛ tali kɛ agib danbɛlɛ ma olu ye nin baara in kɛ ka pano k'a ta k'a di bolola baarakɛlaw ma ani batiri ko nin bɛ na ŋwɛniba ka a bɔ an ka bolola baarakɛlaw ka soba maaw u senna yelenko ani fo ka taa se u bɛ se ka dɛmɛ don u yɛrɛ ma cogo min k'u ka baaraw kɛ an bɛ waati min na ko bi u kana kurantigɛ ka gɛlɛya dɔn a la nin baara in fɛn min y'an ka bolola baarakɛlaw ye u ye a tare kosɛbɛ ni ka u ka foli tatɔli ta ka ɲɛsin jamanakuntigi ma bawo k'a bɛ ka baara mun kɛ nin bɛ don fasoden ɲuman ni baara kɔnɔ bawo a bɛ ka nafolo in bɔ a ka ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn jigitigiw sira de fɛ ni o bɛ tali kɛ œuvre sociale ma o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko jamanakuntigi a jan bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ la kosɛbɛ wa ko o b'a yɛrɛ k'a fɔ artisanw a ma ɲinɛ o kɔ n'o ye bolola baarakɛlaw ye ka se ka ni batiri hakɛ ani pano k'a ta ka a d'u ma pano mun n'a a ka girin kosɛbɛ n'a bɛ t'i jɔ fo 25 kavia ma ani pano caman an ka minisiri ale yɛrɛ k'a fɔ bolola baarakɛlaw ka minisiri ko a nisɔndiyara bawo jamanakuntigi k'a ye baara mun fɔ k'a filɛ ka o baaraw de sɛbɛntiya n b'a yɛrɛ k'a fɔ a jan bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen na maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min na ka bɔ jamanakuntigi yɔrɔ keba halisa seko ni dɔnko bunakun kan an bɛ juye kalo la yɛrɛ k'a fɔ juye kalo denfa n'a fɔ seko ni dɔnko kɔnɔna la u bɛ ka denfaya ta k'a di an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ma bubakari dunbiya ni ale ye segu ka ye ni ale ka baaraw ɲɛsin bɛ ka se ka bolola baaraw ka olu don ba la an ka jamana kɔnɔna na dessin n'a ɲɔngo segu centre donbo ni ale ye o bila sen kan yɛrɛ la k'a fɔ ko ni maa kofɔlen in a bisimilala an ka jamana seko ani dɔnko minisiri bolo mamu dafe yaasa ka se ka taa a ye baara mun kɛ nin kaloba in kɔnɔna la ka se ka taa o baaraw ɲɛfɔ jamanakuntigi ɲɛna yɛrɛ la k'a fɔ kabi juye kalo tile 19 seko ni dɔnko denfa in kalo in kɔnɔna la ko a ye baaraw daminɛ baara mun ni a ye conférence ba kɛ u ka centre ba kɔnɔ n'u b'a wele ko serfil taxi segukaw bara ni a ye a yɛrɛ k'a fɔ bolola baara ani fo ka taa se bɔgɔlanfini o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ la cogo min na a ye o baara mun kɛ ani a ye wulikajɔ minnu kɛ ka se ka taa o ɲɛfɔ jamanakuntigi jamana premier minisiri ye minisiri min ka ca ɲɛsilen don seko ni dɔnko ma mamu dafe k'a yɛrɛ k'a fɔ nin jalajɛba in kɔnɔna la ko a nisɔndiyara bawo ko maa kofɔlɔ in a bɛ ka baara kɛ sira mun fɛ hakilina min donna a kɔrɔ jamana ɲɛmaw fɛ n'a fɔ jamana kantigi a ye ni san ta k'a kɛ seko ni dɔnko san cogo min na ani minisiri fana ye a bilasira ka sira min di a ma ko baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ o de kɔnɔna la ka se ka an danbew an ka seko ani dɔnko ka o laɲɛnɛmaya keba an bɛ taa kalanko sira fɛ kalanko siraw la yaasa maa minnu ni olu ye baaraba kɛ kalanko la ka se ka dɛmɛ ta ka a don u ma ka u galabu foni k'u la encourager remise dɔ kɛra kalabankurakaw fɛ n'o bɛ tali kɛ ka dɛmɛ don kalandenw ma kalanden minnu ni olu ye baaraba kɛ n'u y'a tɔgɔ da ko concours big d'or a kɛra fɛn mun ye ka kɛ ni sibiri juye kalo tile 19 ye kalabankurakaw ka groupe scolaire kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin ye hakilina ɲumanba ye hakilina mun maa minnu ni olu ye wulikajɔbaw kɛ u ka kalanso kɔnɔna la ka dɛmɛ ta k'a don u ma a yɛrɛ la k'a fɔ kalanso 6nan fo ka taa se kalanso 9nan ma dɛmɛ taara ka don olu ma dɛmɛ mun ni a kɛra u ka parrain fɛ ni u ka denfa n'o bɛ tali kɛ professeur sirima abdulayi koyita ni ale ye ɲininikɛbagaba ye ani fo ka taa se
maa mun bɛ ni o ye Mamadu Kone ye. Mamadu Kone ni ale fɛnɛ sigimɛ jamana kɔ kan fo ka taa se Baje Dambele ma ko olu bɛɛ lajɛlen de fara ɲɔgɔn kan ka se ka nin dɛmɛ in ta k'a di kalandenw ma, kalanden mun ni olu ye baaraba kɛ ka se ka u galabu foni ani k'u encourager ka yɔrɔ la k'a fɔ maa mun ni olu bɛ baara kɛ o ni lajali ka kan. Mun bɔr'o kɛnɛ kan Keba, an bɛ t'e fan fɛ an ka jango lajɛ. Ani ni equipment in ide in bɔra mɔgɔ min na n bɛ barika dɔw yɛrɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Ni ala ka di k'a siɲɛ fɔlɔ a kana k'a siɲɛ laban ye ka mɛtiriw fɔ ka segin ka mɛtiriw fɔ. Ni den kalanna so kɔnɔ n'a nana ekɔliso la n'a ma encouragement ɲɛnama sɔrɔ wala a tɛ kalan kɛ. N bɛ dan tɛ mɛtiriw ka foli la. I m'a ye fo n bɛ ka yɛrɛ a diyara ye a bonyana ma a bɛnna ma directeur yɛrɛ n'a ka équipe n bɛ bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ ni cɛ bɛɛ ni baraji. Aw yɛrɛ ni cɛ n bɛ nin dédié a fa yɛrɛ la directeur de b'a kalama a fa yɛrɛ bana nin baara bɛ n bolo so kɔnɔna na n bɛ nin b'a dédié a la kosɛbɛ a diyara n ye kojugu walahi. Ne tɔgɔ Fatumata Bayi ne bɛ kalan kɛ Kalaban 2 la ne bɛ 9e de la n content no kojugu n content no yɛrɛ de walahi a diyara n ye kojugu ne b'a f'u ɲɛna ko sɔn o sɔn ka to ka nin ko in organiser pour que bɛɛ ka se k'i ta fan dɔn quoi bɛɛ. Bon concours ni cogo ɲɛna a organisation ɲɛna an ka foli bɛ organisateur ye ala ka ɲɔgɔnna caman yira an na ɲini u fɛ u k'u cɛsiri kalan na sirima kɛra cogo min u bɛɛ kelen kelen n'a ka kɛ ten. Je leur souhaite bon courage. Keba, an bɛ taa an ka jamana kɔnɔna kibaruw ka marabolo kɔnɔnaw ni cercle kɔnɔnaw. Kɔlɔnjɛbakaw fɛ yen nɔ kibaruw yɛrɛ k'a fɔ ko musolaka dɔ kɛra sabu ye ka a cɛ ka a nin bɔ. Musolaka in ko n'a si bɛ san 84 na ko ale de taara a furukɛ dalen sɔrɔ sunɔgɔ la ni ka kolon ta ka cɛ in dasi o joginida mun n'a kɛra sabu ye ka se ka cɛ in ka nin to ko in k'a kɛra ka kɛ ni sibiri juillet kalo tile 19 ye kɔlɔnjɛbakaw bara u ka n'a bɛ Buguni marabolo fɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko in sɛgɛnnama in a mɛnna nin waati in na ka kiiri tigilamɔgɔw bolokɔrɔ yaasa ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nin ko in na. Kibaru yɛrɛ k'a fɔ ko u ye a lasago Manare dépôt ka kɛ ni juillet kalo tile 20 in ye yaasa ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nin ko in na kun jumɛn la musolaka in ni den fila bɛ a bolokɔrɔ n'a kɛra sabu ye ka nin gɛrɛntɛba in ta ka ɲɛsin a furukɛ ma. Kajolakaw bara Keba yɛrɛ la k'a fɔ ko jaba sɔngɔ gɛlɛyara kosɛbɛ nin waati in na jaba kilo ko n'a tun bɛ feere 60 a bɔra o la fo ka taa yɛrɛ sɔrɔ 120 hakɛ la kilo kelen ko o ko de bɛ ka gɛlɛya lase kosɛbɛ kajolo feerekɛlaw ani fo ka taa se musolakaw ma ni olu bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ni gɛlɛyaba in a bɛ ka dadigi kɛ kosɛbɛ nasɔngɔw la. Buramukaw bara Keba yɛrɛ la k'a fɔ maa dɔ bɛ yen nɔ ni ale ma se ka bugunatigɛ ni a nana moto la ka kɛ ni karidon juillet kalo tile 20 ye ko ni a nana ka se k'a fɔ k'a bɛ dankari kɛ maaw la ni maa kofɔlen ko a tun bɛ maaw kunbɛn k'u ka minɛnw telefɔni ni wariw k'u bɔ u kun a yɛrɛ la k'a fɔ ko a ye gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin chauffeur dɔ ma ni ka o ci fo ka o bɔnɛ a nin na a yɛrɛ la k'a fɔ ni maa kofɔlen sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ a kama ko weleli bilala finitigilakaw ma o bɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ni maa in ka se ka a ye a bɛ wo kɔnɔ ka se ka a labɔ ni ka ani ɲangili min ka kan k'o da kan. Keba sankaw bara kalanfa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ école catholique chrétien diinɛ kalanfaw ko olu kɛn bɛ ka a yɛrɛ k'a fɔ u ka lafasali jɛkulu ka wele bila jamana ɲɛmaaw ma hakaja marabolo ɲɛmaaw ko olu bɛ ka laɲini u ka se ka don kalanfaw kɔnɔ kalanfa minnu ni olu bɛ forobacɛw kunna fonction publique walima collectivité baw ko nin waati in na ko kalanfa ninnu ko gɛlɛyaba caman b'u kan u ka lafasali tɔnw olu ka fɔla ko u b'a ɲini kalanfaw minnu bɛ école catholique la u ka se ka hakɛw sɔrɔ hakɛ minnu b'a to u bɛ don fonction publique ani collectivité olu kɔnɔna sankaw bara kɔnɔ tɛ nin waati in na ko gɛlɛya camanba de bɛ u kan. Bafulabɛkaw bara la k'a fɔ ko u ye zon 3 ka tɛgɛ da olu kan zon minnu ni olu ye bagan zonw ye u ka yɔrɔ min bɛ n'a bɛ wele ko dɛmɛkɛ a yɛrɛ la k'a fɔ a kɛ ni juillet kalo tile 20 ye ko sigida denw
olu ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka taa tɛgɛ da nin ma kofɔlen kan zone 3 ninnu osbi janya kɔnɔna la maa minnu ni u tun ye gɛlɛyaba ta ka a ɲɛsin bagan marabagaw ma u kun mɛnna u ka wulikajɔw la u kun b'u ka nin wale jugu in na a bɛ waati jan bɔ ko dugudenw sifinakaw ani dugutigilakaw ni dugu ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka se ka nin ma kofɔlen k'u bila ka taa Bafulabe gendarmerie la yaasa u ni gɛrɛntɛ mun ka kan u ka daw kan. Keba an bɛ taa an ka jamana kɔkan kibaruyaw kɔnɔna la Nigerikaw bara arala k'a fɔ k'u ka bamantiya ɲɛmaaba dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko Bar Adin Medoun Erefi Niger wolomasiri tabaw ka wulikajɔw kɔnɔna la gendarmerie mun bɛ Tesker ko u taara tɛgɛ da ni maa kofɔlen kan Zinder o marabolo kɔnɔna la arala k'a fɔ ko ni maa kofɔlen a kun dɔnna kosɛbɛ n'a ka bamantiya walew ye wa maa mun don ko a ye bamantiya waleya caman kɛ maa in a ka cɛnni fanga kun ka bon kosɛbɛ ko nin waati in na a bɛ finitigilakaw ka bolo kan u y'u tɛgɛ da a n'a ka cɛbalenw bɛɛ lajɛlen kan nin waati in na a bɛ u bolokɔrɔ ko wolomasiri tabaw Nigerikaw u ka wulikajɔw de kɛra sababu ye ka se ka taa u tɛgɛ da ni bamantiya kɛbaga maa juguba in kan halisa an bɛ to Nigerikaw bara nin waati in na u ka conseil des ministres senfɛ ko ka kɛ ni jumadon y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Niger u ka dugujukɔrɔ nafolo walima dugujukɔrɔ fɛn mun bɛ yen n'a bɛ jamana lakodɔn kosɛbɛ ko o dɔ kun feerela maa dɔw fɛ a bɛ waati jan bɔ k'a di Ameriki jamana ma ko ka kɛ ni wulikajɔw ye jamana ɲɛmaaw u taara ye k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la nin dugujukɔrɔ fɛn in n'a bɛ jamana yɛrɛ ka hakɛw kofɔ wa n'a bɛ jamana lakodɔn ko jamana kɔnɔdenw dɔw de tun ye ala minɛ ka taa o ta k'o feere mun n'a man ka feere baw ko nin dugujukɔrɔ fɛn in a dagosi ka bon kosɛbɛ wa nafa ka bon kosɛbɛ ka ɲɛsin jamana ma ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ halisa maa mun yi nɔyera nin feere wale in na ka u minɛ o ni ɲagali min ka kan o se ka da u kan Senegali jamana ɲɛma Basiru Jomaye Faye ale ye taama kɛ sibiridonya ka taa se finitigilakaw ka daga mun kun bɛ yen nɔ ni a kun bɛ faransikaw bolo ni faransi ye a ta k'a di Senegalikaw ma nin waati in na ko a taara a lajɛ ni finitigilakaw ka daga in a bɛ lahala jumɛn na bi ani faransi taalen daga in bɛ cogo di wolomasiri tabaa minnu n'o ye Senegalikadenw ye baara bɛ ka kɛ u bolo cogo di ko jamana ɲɛmaa taara i ɲɛ da o kan yaasa ka se ka taa wolomasiri tabaw ka u kɔkɔrɔma don ka u encourager u ka baaraw la Nigeria jamana kɔnɔ a yɛrɛla k'a fɔ ko ataki dɔ kɛra maa ŋɛnɛjugu fɛ Nigeria kɔran fan fɛ u ka yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ wele ko Zamfara o ataki susuli wale mun n'a kɛra maa ŋɛnɛjugu fɛ k'a kɛra sababu ye ka maa 9 ɲɔgɔn ka o bɔnɛ o ni na ka kɛ ni juma tɛmɛnen ye a yɛrɛla k'a fɔ ko sigidadenw olu ye seereya kan di k'a fɔ ko maa minnu nana u nana ka se ka sigida burusukɔnɔna dɔw bɛ yen nɔ ka taa ni maa caman ye ni ka maa 9 in ka a bɔnɛ o ni na Congo RDC jamana kɔnɔna la jamana ɲɛmaayaso u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u ye wulikajɔw boloda ka kumaɲɔgɔnw kɛ u ni kulu marifatigi M23 maaw ni ɲɔgɔn cɛ wa bolonɔ bilala sɛbɛnna ka kɛ ni sibiri juillet kalo tile 19 ye sɛbɛn mun ni a bɛ bɛnkan kofɔ ni a kɛra Katarkaw bara Qatar ni ale bɛ ka cɛfɔ ani kan bɛ kɛ Congo RDC finitigilakaw ani kulu marifatigi M23 maaw ni ɲɔgɔn cɛ u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u jɛra k'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn la bɛnkan mun ni a bɛ mugu ni kisɛ ka se ka jɔ fo ka taa se bɛn ni keleya o ka se ka na Congo RDC jamana kɔnɔna la maa minnu ni u minɛ n'u bɛ wele ko prisonniers ko olu ka se ka labila ani maa minnu ye u sigiyɔrɔ bila ka sababu kɛ lakanabaliya olu ka se ka segin ka taa sigidaw kɔnɔ sigida mun na a kun bɛ kulu marifatigiw bolo ko bɛnkanw bɛɛ lajɛlen sɛbɛnna yaasa bɛnkan ka se ka sinsin Congo RDC jamana kɔnɔ Libi jamana kɔnɔ a yɛrɛ la k'a fɔ k'u ye tunganatala maa 100 ɲɔngo ka olu lasegin ka taa u fa jamana kɔnɔ n'a bɛ wele ko k'u expulser ko baara mun ni a bɛ ka kɛ Libi finitigilakaw fɛ finitigilaka minnu ni olu bɛ Libi kɔran fan fɛ bi ni fanga bɛ olu bolo ye ko u ye baara mun dabɔ ka se ka maa minnu bɛ taa tunganata la ka sɔrɔ sɛbɛnfura t'u bolo ko ka u lasegin a yɛrɛ la k'a fɔ ko maa minnu laseginna u ka fa jamana kɔnɔ ko a fanba ye Sudankadenw de ye Sudan jamana maaw olu de ka ca a la kosɛbɛ Faransikaw bara ka kɛ ni nin waati in ye hakaja ka kɛ ni sibiridonya na a ɲɔngo ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko san lahawtaw nana san mun ni a ye tiɲɛni kɛ Faransi yɔrɔ caman kɔnɔ la a yɛrɛ la k'a fɔ ka yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele ko
Sahon et Loire arla k'a fɔ o kɔnɔna la sigida denw olu jagoyara ka don dingɛnw de kɔnɔna la yaasa ka se ka fosew labɔ ni ka sira dɔw labila ji ka se ka tɛmɛ baw ko ji ka cɛnda a kɛra sababu ye ka gɛlɛya lase sigida fan caman de ma cɛnda mun ni a bɛ ka wuli kabi samiya daminɛ jamana ɲɛmaaw kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ maa minnu bɛ ji dafɛrɛw la bɛɛ lajɛlen k'i janto yɛrɛ la yaasa u ka se ka san ka cɛn ni inondation ka o kɔlɔlɔw ka o kunbɛn Bangladeshkaw bara arla k'a fɔ ko maa 16 hakɛ olu de fagara fo ka taa se maa 100 hakɛ olu jogina pankulu dɔ u ka beni bawo ko fintigilakaw ka pankulu ka a to entraînement de kɔnɔna la pankulu in a taara bin fɛn mun ye kalandenw olu ka dagayɔrɔ campus universitaire a taara se kalanden caman ma yɛrɛ la k'a fɔ ka kɛ ni juin kalo tile 21 ye jamana ɲɛmaayaso ka kɔrɔfɔw la k'a kɛra sababu ye ka maa 16 ka o bonɛ ani na ni ka maa 100 ɲɔngo ka olu ka o jogin keba an bɛ bi kunnafoli an b'a kun cɛ arabu jamanaw ka faraɲɔgɔnjɛkulu n'a bɛ wele ko saudiyaw bara a la k'a fɔ u ka sifinnaka mun bɛ yen nɔ ni masakɛden don ko prince al-walid bin khalid a la k'a fɔ ale ye san 20 de kɛ koma na ni a t'a yɛrɛ kalama ka sabu kɛ accident dɔ senfɛ a ye sirabankasara mun kɛ anglɛw ka faaba kɔnɔ londres kabi san 2005 komi a ko fɔlɔ in a ye san 20 de kɛ koma la n'u tun b'a wele ko prince endormi nka ko k'a to nin waati in na maa ko fɔlɔ in ko a ma ɲɛ mun kɔ ala ye a ka miniji dɔgɔya k'a to san 36 la kibara mun ni a bɔra ka bin kunnafoli sira caman ye a kibara bɔ ka bin nka kabi waati jan maaw kun kɛn bɛ ka u kamana ka yɛrɛ k'a fɔ ko ni masakɛden san 20 a ko ɲɔgɔn kun ma deli ka kɛ diɲɛ kɔnɔ fɔlɔ san 20 a y'o de kɛ a t'a yɛrɛ kalama wa ko a kun ma fatu fɔlɔ nka ka kɛ ni nin waati in de ye ko prince endormi a ma ɲɛ mun kɔ a nin tora a la kiba ninnu de bi kunnafoliw ye mun sera ka fara ɲɔgɔn kan nin waati in na ka da an lajɛbaga ni an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ye a y'aw sɔgɔlen to janni ka kunnafoli siraw bɛɛ lajɛlen la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kunnafoli wɛrɛ senfɛ kibaruyaw tun bɛ ka lase aw ma balimakɛ Vamara Berete nɛgɛ karafew o tun bɛ Keba Jalo bolo ne b'a fɔ a ye a k'an bɛn waati wɛrɛ kunnafoli wɛrɛ kɛnɛ kan. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do